cɛ bɛ a kɛyɔrɔ place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wa ne bɛ n da fɛ sini. Jalo n'o kɛra o y'a bɛɛ ka sabali sa Jalo sabali. Jalo e fitiri wale i ma nasɔngɔ min bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka dumuni ɲini ka na ka n'a sigi. I t'i ka molobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n b'i gifler k'i pointer k'i bila f'a fɛ sisan. I cɛ de y'a di ne ma i cɛ de ko ko ne ka wari fɛn ta a ma s'o ma i jɔ. Sira kɛra cogo di? Walayi ne nimisali ba de filɛ nin sisan. E ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta k'e nimisara. A sabali sa les enfants trouve qu'il y a pour la maison soleil par les rations de décision de pendant le matin qui est sur la maison du début par hier maman on a mis sur une bonne ligne sur la ville avec les restaurants c'est bien après d'arrêt avec les dîners ne bi da wa oh a kɛra cogo di ni tubabu cɛkɔrɔbaw kila u ka miliyɔn compter la olu bɛ t'u sigi suma la ka livre ta ka to ka fɛnw kalan o y'a sɔrɔ wari de b'olu kun olu nafa la sisan e fana fantan cɛkɔrɔ e bɛ n'i sigi o ka livre kalan i sen bɔ ne ka tabali kan fɔlɔ e sigilen k'i sen da yɔrɔ n'i ye wari sɔrɔ i bɛ to k'i sen da kan Minata n fo fɔlɔ sa i ɲaŋuma mais a daminɛ n'o ye hali ni tɛ mɔgɔ hali ni tɛ si dɔn tɔ na sa mais au moins n'i nana sɔgɔma n fo o tɛ foyi kɛ e la n'i fo ka ban o t'a bannen ya a banna an k'o bɛɛ to yen sa i yɛrɛ i bɔrɔnen don bi dɛ e k'a lajɛ ko ne bɔrɔnen don an k'o bɛɛ to yen sa ne mago bɛ wari de la fo ka taa dugu kɔnɔ e fɛ ka taa dugu kɔnɔ ɲaami e bɛ taa dugu kɔnɔ fan jumɛn tiɲɛ na bɛɛ kɔni t'i ma i bɛ wari di i b'a di n'i t'a di fana salamu e bɛ ka taa yɔrɔ min na e ko ne ka passe d'e ma e ka taa yen nɔ e tɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ ne ɲɛna mɔgɔ t'i gundo ko bɛ fɔ cɛ ɲɛna koyi ne ka kuma bɛɛ tɛ fɔ la i ɲɛna dɛ ayiwa e gundo furu cɛ ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ ko gundo o tɛ e bɛna taa ko kɛ i bɛ wari di wa i t'a di de ni y'a mɛn ka ni falen ka kɛmɛ fiɲɛ bɔra anw ye bi 400 yɛrɛ de don wa 400 de y'o kɛ Ayila m'a fɔ o depuis ne y'a dɔn ko dɔɔni bɛ kun ne ye n yɛrɛ dɔrɔn ne y'a dɔn dɔɔni bɛ dɔɔni tɛ ne kunna sa ne terikɛ in dɛ minnu nana yan nɔ don dɔ la tantɔ i hakili t'a la n terikɛ min nana f'an ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ duguniden Minata e bɛ se k'a fɔ cɛ ma cogo di k'o dumuni a ye mun k'i la e ni ala cɛ e yɛrɛ bɛ sɔn nin ma e bɛ taa mɔgɔw baara e tɛ du sariya dɔn e tɛ foyi dɔn cɛya y'i sigi dumuni kɔnɔ sa o ka bɛn cɛ ma i b'i tigɛ pan an ka jɛgɛni kelen k'o ta k'o kara kɔnɔ ala e bɛ yan nɔ san joli e bɛ jɛgɛ dun wa ne tɛ jɛgɛ dun ale bɛna a b'a dun mun na mais dunan tɛ a b'a dɔn ko jɛgɛ kɛ e dunan don i b'i ka dunan respecter i nana dumuni kɛ k'i ni sɔli ne ka wuli a ka ɲi sa awa ni ka ɲi sa a n'a ka ko bɛɛ kɔni kɛmɛ ni ko in fisayara awɔ ɲama han sisan i bɛ 200 bɔ a la i bɛ 200 jan ne yɛrɛ kan ka taa n ka dossier dɔ ko ɲɛnabɔ bi i y'a faamu n b'i deli i bɛ 200 jan ne yɛrɛ bɛn'o don passé la n kan ka bɔ quoi parce que ne ka baara dɔ ma se ka ɲɛnabɔ ka 200 jumɛn bɔ la ka 200 d'e ma 400 gansan e n'a cɛ e bɛ 200 bɔ n'a ka 200 d'e ma o 200 tɔ bɛna mun de ɲɛ ne ye a na wari foyi de tɛ ne bolo walayi ne mago de b'o la wari foyi la ne kan ka taa fo ba kɔfɛ de n'o don i ka wari la a ma s'o ma dɛ i ka wari la dɛ ayiwa i mɔgɔ tɛ se ka ɲɛ jala e n'a cɛ du in kɔnɔ yan nasɔngɔ jɔn ne ne banana jɔn ne diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a kɛra jɔn ne de bɛ n yɛrɛ ne de bɛ sɛgɛn kɛ ni wɔsi ka taa wari ɲini ka na ka tila ka na e balo kamaleon n'a dasi ma balo o bɛ 400 sɔrɔ bi dɔrɔn k'o di yan ko ka 200 bɔ la ko tɔ d'ale ma a tɛ kuru a tɛ bananku don kuma an bɛna kokala de dun wa n t'a di Minata a baara ta i bɛ ka dama tɛmɛ dɛ a dama ka tɛmɛ e ko fɛn fɛn du kɔnɔ ko o tɛ ne bɛ to ka mini kɛ fana e y'olu bila min mini jumɛn e ye mun kɛ jumɛn
ne bi furu ndam nene e ka wari dita na songola wafla e keme antile ko ne ka ma ante no minute e fe ala de ga jinga na kuma e fe wa munedo e ka bo kene ma ba ni bo le beti manga soro eno koro ante isi ante ma siginyo bebe ge e de togo funya no bebe e de togo la kuma le te sabali ni e togo go kele ma soro e go go ta e ga na fiya bora benga saw an da wa go ta wa soro e ba bara o me e bi klo da nga fenêtre la de an da wa go ta tu tuna bara te kele e minata e ne mi o me te terem fa ni be deme ni den deme fana kana nan che deme ga dia ite sira nyuma ne kan ko minata ite sira nyuma ne kan e okay ha almam mo de te ala ale ba kan e wa julu nga furu konnana ko me te furu lo te ya muso gana ya e bore do ite furu do furu ere mo do le me fanta furu ita do alibi ita juga do e te fanta e do alibi me era ni sike furu na ngale ni kan sa koro ya sega era ne chebe nyo fe so e nyabolo be ne chefe mai Allah mina ta gara tori an kele gota o wa soro koro sebia an kele gota koro sebia ne tama sole ne ble o nyabolo be ne chefe me e ma sega tu mo kala ne che ne da uri ka tu ne che ko tara koro kan ala ni baraji inje mai me mo madala ko ikeri be sega tu yi che ko ta mina kele gota do den tulo bare ha oh mina ta abuka na ere ladi koi kana jo ladi ni koro che ne che fo ni be ko fe ni se ga ni koro che mu bi ni koro che ni ma fo ni be ta kuma be ni fo baba yana bi en ta kuma nya fo baba e ai wallahi fo ni jugu galon danela o koni tare ne tise gi bali ka ta fo re me ne koni ba do ni tara fo ye galon dan ni Allah taala che fo te ni koro ni nyamante ne galon tigele sa fi ne galon tigele ne ba dai la ni na ma do le mu e me te galon tigele e mu e ma fo sa ke ta fo bo yana so ko ni koro be nyon fa ni ko taw tio anda wa go tan do koro pana tue me ne da teri o amma mangana le kana ma yo de fina kale be dala akure e mangana fo kana ma ibe kuma do non nige aya ata aw sa nyam ke me fla nyam ni ma jika na tuwe de ke me fla na wari ra yilla asoso abana ita ga kasala ne ni taratula wante se kuma do de ngara kono ere mina ta yere bi ke yere ge nafo ale yere te faranfi muso e ibo mami aga jenatige bege tuwabula ibo tuwabu regli be mami bolo e frabe chebe kwa chefe tanto almi fenta kuna e nganga folo magoro kuma furu ka soro fo bunte no me onu kuma nyon tobo masa mene ni fami ani kunte war ko dia ne bta war ni ne bta din nga barayora ne bta no ni ala sona ma ne bi war so andatu Kame musoluma ni foro mani wele ibuli kato laje kano dogo ya mama nege dogo ya la we foro be doye jame idaka ne kame musoluma ibura mani wele ibuli kato laje kano dogo ya Kamu? Jalo. Hah? Egodi. Sira. Alhamdulillah. Ne jumɛn ngono? O me terme ga bala. John tado. Tata. Ay imna di John ma John na di. Eke jalo. Ne.
Non, même ça m'a rappelé. Jalo. Depuis bite samara kon me mara. Klega ni cheka buan te fela ni ya. Ikubala. Afawo. Awanyame. Odona kunya fune na ko kimna ti balma o fe no. Ko muna fere ko wa war do di. Nu ka ko kera chiko. O ma bogo Jalo. Ne balma ke yere muso deguni bade do. Amangene ne awele. Akoko chere la ko ne katuni wakati ngati me ko wari yere de tale bulu ni wakati. Mais dun tara ni wa woro ka alam na ko du pomme de terre la. Ne fa dona ballo de la. Were ka sa ima kuma kuma mugan wan sen jan no metan Ah sa. pomme de terre to be. Abe sokona. Tata na mna. Nana cham ma bi shigenna. A pomme de terre wa woro. Nana chali alo be du présent fe. Hein? Jalo fi. Ato be de ni. Ni ato bedi. No me clo de ni wana bo. Ntiale mbako ntitebe kulo wara ka Jalo. A pomme de terre clo gele njuli. Wa atiale mba kulo gele woni biolo bla bichigi. Be pomme de terre frère do ro. Sugula. Jalo. Agara sugoli. Ene kan nemi. Mi ka ta fri. He. Ka dumuni gwanda kono ka to fere. Ka dukun ba da ko na ta fri ni ma fingi kana nga wa woro do pomme de terre la. Jalo ba kalama. Dogore eta na tensale. Iya famia. Ekele ko fabe mo gamina. Mo ko ga mu ga fulo ka fulo bele ibe ga mo ko toro. Pomme de terre ntia. Wala Jalo be fere ga ne fa pomme de terre ntia fere bi. Iyo ko jamane ne ne sa. Obona mungera anta kuda anta bala na ko kala flade doa. Hadne ma yele eto jate. Mura be ni ne fa ga soko na ne drama kele ne ga flaka. Bala mo mambola ki bota ki to fere. Me bi ka che ka mo bala na ka ta fere. Awo. Kama ni ne che. Awo Jalo. Awo akadi to ko na kete. Awo akadi to ko na kete. Dawla ko ta ne ga ma. Awo Jalo iko mi ne ka. Ko ta ne ga. Awo ne ka mu ga sabale ka furla e ode. Bon ne de jo ni ma woro son de ko ne ga. Ne fele be de ka takata. Ni ne de. Awo ne fele be de ka takata. Quand ko ma blomi. Na juin demi. Juin na fola fere faraka. Debi ke de ka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi ya gore fara. To mo ne la bi. Jalo ne ma da be ga binin kama. To ne bo ne bi. Ti do wa ina. Jalo. Aina kamu ya accept. Jala. Ai. Wa Jalo. Ai wala tele Fransa. O Fransa. Patra di ne ta do wa eta do. Eta de no. Ni me do ko na ne ta tu mu. Ana ma. Uli tono. Ne de jo ne. Ma wa juru ni na fa. Jalo ne se. Aqui fa. Vous êtes sur le répondeur. Uma répondeur ni o kadi won fom bitena répondeur en na kan no no ma taliro ok abraço sono foga mo shini yoron e waro ni mo kadi mo woni. Allô? Allô Lova. Ouais. Calme-toi. Quand c'est payé. Tu es où? Oh, ok. Do anga kareba ngono. Nga fa ibena poni fa fe. Ando ro koroni sa. Oui, je vais aller. Ok, venga moule. Aw. Onye Ok. Oi. Nyere bila retroviseur. Oui.
Ah? Aida. Kalama yɛrɛ tɛmɛna ne ka da la sisan nɔ hali min jɔ. Aida n pereselen de kun don. K'i perese wa? Awɔ kɛ. O ma i ni ne ta ka ko kara to ma juguya dɛ. Ayi non a ma juguya foyi n yɛrɛ bɛ ka taa ci de la. E bɛ taa ci de la? Kara kana ni ta minɛ ta ka ko fɛ ko minɛ ta ye denmisɛnnin de. I ma a bɛ ka fɛn fɛn kɛ denmisɛnnin hakili de b'a la halisa i ma a bɛ tila ka nin ko ninnu a bɛ tila k'a bɛɛ dabila. Sinon tiɲɛ la Aida i terimuso ka ko kɔni ne bɛ n sigi kuma dɔ la a bɛ kɛ ne kɔnɔ ko ne bɛ ka film de lajɛ o tubabuw bɛ to ka film min tourner dɛ walahi ne ka diɲɛlatigɛ kɛmɛ film de san tellement que denni bɛ k'a bilen k'a da ne tɛgɛ i ko diɲɛ kɔnɔ fantan yɛrɛ kɔni o tɔgɔ nana diɲɛ kɔnɔ ne de la kana n'o bɛɛ bila i kunna sa denmisɛnnin hakili bɛ minɛ ta la halisa a tɛ foyi de dɔn furuko la kana n'a bu kana na fosi de k'a la i y'a mɛn ayi n'Ala sɔnna ma ne kɔni tɛ o ne bolo tɛ s'a ma ni ne yɛrɛ kɔni dɛsɛra tiɲɛ la ne dɛsɛra pepewu min ka d'a ye ne yɛrɛ bɛ jɛ furuko in ma quoi parce que ne ɲɛ bɛ min na tantɔ a laban y'o de ye quoi ne ka jɛ furuko e bɔra so sisan a ma k'i yɛrɛ ɲɛna min ko m'a f'e yɛrɛ ɲɛna sa ko e ne bɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ tɛ ko wɛrɛ kolokolotɔ ye tantɔ n tɛ ka e ni ne kɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale bɛ to fɔ baba ɲɛna k'a bɛ taa a bɛ ta n tɛ ka taa ne coro i galon kan bon n'a ma ɲɛ min kɔ cogo de dɔn sa a kuma fɔ cogo don kana n'a ka kuma ninnu bɛɛ bila hakili la ne ni minɛta bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna nin ko ninnu n'a dimina a bɛ kuma sugu bɛɛ de fɔ n'a faamu problème t'a la a diyara n ye kojugu n kɔrɔ merci beaucoup n bɛ taa n ka fɛn minɛ joona quoi y'a ma daa mɛ n bɛna taa fo dugu kɔnɔ yɛrɛ merci ne tɛ cɛ kelen in sɔrɔ ka dagun ala de kɛ Ouais, baby. Ma diva. Ouais. Mon lait sans sucré. Do ici polo. Ni dale folo. Wala tienjota la. Alors, maro la demseni no to ka. Demseni jo. Kan meme. Ko fait yere. Wala bon, bashi batena. Bashi din do de moro so bashi bate. Loro here. Et toi, tu vas bien? Moura. Moura be bijou gane la. O kuma ta partager. Anta partager ni ga Moura blane fait ne faga ne ni ga go mu Moura la cinéma ne won ma fo. Ko John. Ne won ma fo. Ko John. OK, bashi te. Bashi te se aga. Wala Moura re benena ni mangene. Ema frata. Ko ribini bola. Era con le vere fan di se mani wole mula. Foi bone me fa nyo dani da ko sa na peli ni kwa. Ni ya izi da lola. Bonne ko ma san wonne mana nuware ya no. Never rosta yo. Okay, you ga kenaga. O ko fa kibara meme. Se kibara foi tien no ko fa. Okay, bashi bate mon. Non, bashi bantene na, a part ça. Ni bashi tela, bashi do ne fa fait. Ojume. Iyara baro bi man black kamina. Inne ga kanun bila kanun te. Okay. Wakati bela jela amna nyon sona amore. Iga depuis ga furu damne ne a fi nyana ngi ana tan furu ina. Donc igo ko ni ma taga furu ina ki fagete na famu ibna ke sababu iga dangan fon soro c'est vrai dangan mani moshi. Adamne fena la ni mi kele. Sabu ne ayiri la ne bi fe ko iga dugu ne ga dugu. Iga ni sonja kan ne ga ni sonja. Mais vraiment trop c'est trop. Ko me ga ja trop. Voilà, donc il regarde la je igo ki be taga bi te me ki be solution e be bo. Et ni bomzo se ga dese ki la bonne furu la touri sabi. Boy va mara c'est pas facile. Mais ga débrouiller. Hol bien ma ko ba. Ivano. Ayara jogo gon. Mais ga débrouiller. Mais ga se go beke. Mais ga fere su go beke wala sa furin ko ga ba. Ni ne ngam non chana bi ne fa ne ngam non chana se. Mais an gon ma ko ha kala to na ma boni ma bo hera ka me bo bone ka kwa. Alla ne be bolle ka taga ne ka taga ne ga furu ke alla am furu si furu kan am fere ka kete ne gon be bo furu ina
Egi patiente doro. Patiente li bay vraiment ne sengana. Souvent ne renda ga miri chauffé nga glance en fait. Iba inege bébé bonela. Ni miri ay wakati jam ke. Attends, c'est que tu faire. Non, mais patience ni mke ete se ka do foroka. Sabali sa. Wallahi ni miri souvent inege bébé bonela mais il est tellement que ne bi fait quoi. Tellement mi fait. Bilaay. Ayi sure te ne fait ni ebe ne fait e fana kunte ebe ga mun fo tanto e kunte ni kuma fo ne yere. E kun ne kono alibi. Ni on ta furla ore bare mais ne ko ma ne be dan seconde ndama ira ko la sa ne be se ga bo. Ne be ga mun keni ko ina ne de ba don quoi. S'il te plaît ça. Ne m'a fini na ngo inege borane la ko. Ni ko ima souvent ni miri distance la itara e ga wakati jamba kalo saba alsa e de sele no ga mamira desele no ga foge ini ba desele no ga furukele insa ne kon mena mi fiana yoro i fage di karamo ma ko passe o karamo mo na fi wota donc ne fage fene be ga fendo obligé ne ga ne gunte faga fiana me bi ma fiana ne be ga fanya no aga name ne fene te faga danga di amani to na iga ge danga di amani fene ne ga ge danga di to ko le na ne ni bam so be ga fage kusi ne faga be faga ne dum balma furu dola ne re gunte faga dola o deni yere be fu Canada o era ne to ga appeler era tal sans abra on ne banga donc na ma se ka solution ni vraiment ne re be furu quoi ne re be mu fe inta ne be solution soro kalo fla dronje no kalo fla en konnana karamo wala be musu fla nan ko la dron tanga fla nan ko ni kon maro ko 2 mois wa kalo fla no konte dora do ne be na finya na bon s'il te plaît un mois dron dia bila o ka jam un mois fna ga jam mo ga jam ay duro te ne fe ni fe un mois et c'est un mois de ma et kalo ça va est-ce que kalo ça va kono mais un mois est-ce que kono est-ce que un mois kono muna bene ma mun ke kama no ibe fem bandondo iba fo gi sigi wore kono neten bandondo e bi fa to ko na billahi ne fa ta ga juni fa ta mais ne be ka se ka fa maîtriser to ko ni e fena ga se gi fa maîtriser baby tare do ajira la droni te boy ibi yere fa wal mai ga boli ilo jero bene bolo ilo jero chama bene bolo ko ne fa ma deni an ke chugo mina billahi ne karale no appartement kuturu tayi pendant 3 ans ibe aklay qui rêve toro ni mo zo sini ni ne ni murame e bana be jomba ni era ni fari ni na passer à cause de moi ni ma bonne billahi ni cene era nyame karamo na to ti criminal ate ke to ngani ta to ni te so goro to ate ki to ngani bo ma do ame sene daji wala sa ma saka dubu ni rek maki e be ka foke e na fenge ne be ka munyu ne be ka ni be munyu e kama okay e fa na be ka tla tan ne yo were la ke cuisine a ke cuisine a bota okay no on me mi finya semaine prochaine wal ma semaine mi dawo ni ma sika ko ga ko ne ba fon fa vraiment rasira la bla ni deni am furu c'est ma allez que les wani de tout tu sais deni mi fait trop quoi mais regarde la jene mi ga jene na tike fe na bla e kama bye ne regarde la ta sanche là en tant qu'on fait au ba ebita su il va faire Ça va. Ça va.
Yare fara. Tafa e ka to fila dumuni da nessa. E mi ka shishi. Mura de benna koy. Kar ba wati folo. Sitane mo kay bora. Abora. Adu so la bol fe bi. Ni abugal dane ka bi. Ah, mgala. Ne se be mu kulenu anne se ka makanye. Ado fana la wa. Ya pomna termu sa. O place ko na ando. O fonne to wari sara ale rabula watta ka dinema. Ka bakale ma warde nema. Ko fonne ale ka wari sara. Ne ibenga de welede. O ko problem nga tali de la sa. Ibenga muso mangene. Ne ka to kile flanga te me no de jalo re ma be jalo ma. Kale ta pomna de ferin firi. Adu qurana ide. Mene e fana ne komtarin fi don ri be sai da jiyan asukuru kalama du ne ta mun ke ne ba do se ne rebe wa ne bi firi to bige na ba mi na ta mi aka to wa kana nyime ne re ti yo flene te da dagasi ne re manye ne mura ne flene te da dagasi ne te da dagasi de war ko sababu wa wal jube war ko bala manye ne fana ni ya famyo o mna kara desale no edala dumini ko rasa Papa, nna kuma yo kara ko dare. Ma, ake na fo kara be fa do flana ko rida. O flana ko wa? Flana ko. Ya le mene te dem so ina koro. Awa glibala. O dona deni mbora no kerebe. Tabina dado eni kara chelala. No nga kuna kala ta kuliga boya no. Wa ma o da bere. E ma furu fola dare be furu muso furu lo nga kumana. O ta bere. Anga kele ke o ke koro se ma on fe kele abta doro ne mi atere muso ole ka ne demere abta kara ke tane e fana sa e ka ma famne ne muso fulen jogo yo ni akete ngo e nya bene cheladi ne ma dara ni kote ni nyogonje basa na tara kara ba fo iti tere muso lame ni ye ni nare se ki ko be nyono di ko do be fani kane labo jaguya wala sa ufla ka nyala na amnata ne re kon foto ko jigo Fantan fente e bolo ale dala dumi soro le bara ne ko kebe do muso flana ko la o de le bu seto la ima mais man ma fana tsaka fore intere muso ne re fa ale alhamdulillah rabbil alamin karaka do flana ko la ni kara do na flana ko la sa ala karaka do ko ala kaminyeke wa fene ere amnata be lafiya fene da flana ta na masabalo koro itini ni yerata o ko do ya lafiya le kana so banare o yan lafiya ne de o agilla mala ne nalo sino ne fite kelege koro fere ne re kuma ko to suzu ne re kuma ta kada ma ta wera kana kele kala de wa mena kuma kelen fiyana I janto yere la kosobe ya famia kana to ika den soro sade ya den soro ika muko ya bina do kala mala ne renouveler jume kana to ika tade atata awo mode woni ko bena ngani situation na ta Fantan ibaro ni kono ma duni fe dun sugundo ne yebji mine amet lega kuma dala mes na janda jigami o kuma ne ka kono ma na muledu ibe mo to ta sheni fe num sara amet kalo hande kamera mi so ande ne re ta do jalo fe karala kala mo na ibulu abala furi re na fa foi kala to ko tienko na gana ga ibaro atigi kunyara kafsta sama ta gana ga ganye wala ne be passer di me bitane so mo ko fe ibe ya mbla ere sabula doge da jajiri fasala ko na frega ma to goke I jigi demso mu ko bini bono gola o fena ka ta furu fantama ali ga to so ya no ga to kamelenti kala yugo war so ma fsani furu model loya abala re kamelenti mo ko ran jini Oui. Bonjour. Hey, ça va? Oui, ça va, Dieu merci. Calme-toi. Ça va, cela. Ici, il y a un peu maintenant. Ok. Ok. J'arrive. Ok. Ah, putain, maintenant, là. Bah, les jeunes. Oui. Ça va bien? Ça va, Dieu merci. Oui, tu connais. Oui, bah, je suis Ici, il y a un Ah, ouais, non, non. Ah, ok. Voilà. Voilà. Et moi, je suis venu là. Ah, il y en a, voilà. Ah, ouais. Le courage, il a l'air. Yaro. Non, tu n'as pas vu ça là. O jara. Il y a d'affaires sur ouais. N'a dafalen sa. Ouais. N'a dafalen sa.
Bon, i b'a dɔn n y'a f'i ye ka d'a kan sisan baarako filɛ nin ye n'i sumayara dɔrɔn dɔ bɛ na tiɲɛ donc poste min yɛrɛ ni ne tun bɛ fɛ k'a di e ma a poste occupé ra kunun yɛrɛ cɛ nana ni wari ye 700 kunun yɛrɛ mais o tɛ problème ye quoi komi e kɔni b'a dɔn mɔgɔw bɛ falen ɔ wagatinin na dɔ bɛ daga sunɔgɔ banbali ni retard banbali a tɛmɛ an bɛna o gɛn ka bɔ yan nɔ donc kana décourager quoi donc komi i yɛrɛ k'i nana ni wari ye n k'i ma ko 300 n'est-ce pas 300 voilà donc i b'a essayer i b'a reclancé to yan nɔ semaine prochaine ni ala sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ kɛ n b'i wele quoi ka 230 to yan nɔ voilà 230 k'o to yan nɔ semaine prochaine ni ala sɔnna ma n b'i wele quoi i t'a to n bɛ taa n'a ye siɲɛ kelen ni a ɲɛnabɔra n bɛ na n'a ye ni o kun do don i tun b'a to yan nɔ k'a kɛ ten tɔ ni m'a to yan nɔ pour que garantie dɔ ka to yan nɔ ni dɔ nana ni wari ye ne bɛna o ta ne tɛna occuper ta la o mais tant que i ka wari bɛ yan nɔ ka ban ne tɛna ɲinɛ i kɔ n ka contact di ma n fana b'i ta i ka dossier bɛ to yan nɔ yɛrɛ komi e tɛ y'a faamuya de ayi ne ma da la c'est bon non ne dar'i la danabaliya tɛ komi yɔrɔ wari n'a sɔrɔ cogo dɔ o de kama mais problème t'a la n y'a faamu n y'a fɔ cogoya min na voilà i y'a dossier in lajɛ tan non e kɔni e bɛ taa o e bɛ taa n ye 230 dafalen ouais ne 230 ye ne yɛrɛ mɛnna k'i ka biro ɲini dɛ ne taara salle kɔnɔ ne taara mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ne y'a f'e ye o c'est à dire jamana in bɛ cogo min na sisan kana kulonkɛ yɛrɛ de kɛ wa o don kɔni bi cɛ ne ka biro kɛcogo la i b'a dɔn a falenna tiɲɛ yɛrɛ la fɛn bɛɛ falenna n ka ordinateur lajɛ a bɛɛ ka bureautigiw lajɛ fauteuil magaman lajɛ o tɛ e de kɛra directeur ye sa ne bɛ directeur sanfɛ directeur tora manamana ko la o y'o gɛn o sunkuru tikɛ guloba min n'a nana bureau kɔnɔ fɛnɛ musow bɛ don ka bɔ k'a kan contrôleur nana yan nɔ o ko bon komi ko bɛ tan to ye directeur labila donc ni promotion sɔrɔ chef ye sisan o y'a bannen o y'a nɔgɔyalen n'Ala sɔnna ma n bɛ n'i dɛmɛ n'Ala sɔnna walayi n mago bɛ dɛmɛ na dɛ ayi n mago bɛ dɛmɛ na yɛrɛ de monsieur ne bɛ fɛ k'i ka muso b'e bolo muso bɛ ne bolo den don non n ma den sɔrɔ fɔlɔ e bɛ loisir la o ye i yɛrɛ aw ka so ye an bantini dɔ ka so bɛ yen nɔ n bɛ yen nɔ parce que n muso balima furu de don i y'a faamu n bɛnkɛ de y'a denmuso diyan furu la ko barisa ko n y'a bonya sigi la mais tiɲɛ yɛrɛ la denmuso in kɛlen ka ne ni siri k'a da mun na koyi munna ko barisa ko ne tɛ baara la ko wari tɛ n bolo o ye musow taala de ye sa kɔni i fana tɛ dimi o la a ko bɛ fɛ ka gɛlɛya dɛ ne yɛrɛ bɛ ne ka fili yɛrɛ ne ni ka fili in dabɛ ma walayi n bɛ min f'i ye cɛya ye ka kow ɲini k'a kɔrɔ dɔɔnin ni nin ma k'i la ni jeune ye k'a cɛsiri baara nɔfɛ ko dɔ de bɛ yen nɔ n'i y'a ye e bɛ taa ni ka segin na ne sɔmina k'a fɔ ko dɔ de bɛ yen nɔ ni musow fɛnɛ ma nin kɛ cɛw la kuma dɔw la cɛw tɛ kɛ sɛbɛkɛlaw ye dɛ ni jogo wɛrɛ kɔni tɛ ko f'a bɛ to k'i jalaki de k'i tɛ fɛn na ne bolo o tɛ problème ye o ni baara sɔrɔla sa nin bɛɛ bɛ ban o ayi ko ne kɔni bɛ k'a fɔ cogoya min na ni baara kɔni sɔrɔla ayi di bɛɛ bɛ ban ne ye tabari k'a la i bɛ se ka tɛmɛ ni muso ye bureau fɛ dɔrɔn la nɔ k'a lajɛ ayi non ale ma tila kalan na fɔlɔ o t'a la sa e ye baara sɔrɔ n'ale fana ye baara sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de o tiɲɛ don mais a bɛ se ka baara na sugu jumɛn kɛ o la yan baara ka ca hali ka tabali ni fɛn ninnu jɔsi déménage ninnu a bɛ se k'olu fana bɛɛ kɛ o dɔ bɛ sɔrɔ o la par mois o salaire bɛ taa 150 000 200 000 non ni taara so bɛ kuma yɛrɛ fɛ non m'a ɲɛfɔ a yɛrɛ non ne bɛ sira ɲini donc a dossier ninnu tɛ yan o dossier ninnu tɛ yan nɔ o diyara n ye merci beaucoup merci monsieur le directeur ne taara merci beaucoup au revoir nin diyara n ye ala ka nin kɛ ne ka baara sɔrɔli koyi ala ka nin kɛ ne ka baara ye
Nke kuruga furu nafolo kilancɛ sɔrɔ dɛ an bila ŋɔnɔ fɔlɔ. Ba anche awoni directeur de ɲɔgɔn ye. An ɲɔgɔn ye awɔ merci beaucoup. Se tɛ ka jigiya t'i ye bɛnkɛ di. A y'a sɔrɔ muso ɲuman b'a mɔgɔ suguw bolo dɛ. Est-ce que n yɛrɛ tɛ jigin bi baara jigin tɛ yan. Wallahi ale kɛra ko man ne wallahi ala. Aminata i tɛ ɲama wa jigalaman filɛ nin ye a tɛ kan sen digi dɔɔni dɛ sinon ni sira ta ma ɲi dɛ. Mais e fana bɛ kɔnɔ se sen digi ninnu na ko k'e sen fana digi. I b'a sama dɔɔni dɔrɔn. Ma yɛrɛ de tɛ se ka mɔgɔ ci ka sɔrɔ a ma hali mɔgɔ ci. Sen bɛ ka ne dimi koyi. E ma finikolon ta? Ani sɔgɔma baba. Ça va? Baasi foyi tɛ na. Ayi, n bɛ ka taa ci la Kara ka ci dɔ la wa komi a kɛra faama ye n nana ɲɛ da o kan. Ne yɛrɛ ma ɲininka ma wuli dɔrɔn ne bɛ kɛ yɛrɛ de kɔnɔ komi a wuli tɛ mɛn o. E taara ci la ni nin fini yan? Awɔ, Kara yɛrɛ de ko ne y'a di. Karamɔgɔ de y'a fɔ k'e y'a di. I kunkolo fɛnɛ dɔ tugulen kun fɛ. A yɛrɛ de ko ne ka olu to yen nɔ ko ninnu de ka d'a ye. Baasi tɛ, n y'a mɛn. I bɛ taa so wagati ɲɛ? N tɛ mɛn o komi n bɛ fɛ k'e layɛ ni baasi t'i la dɔrɔn a kɛra faama ye min kɛ. Awɔ, ne yɛrɛ bɛ sira ɲini siɲɛ kelen. E bɛ taa? Awɔ. Ɲama nin bila so kɔnɔ. Nin bila so kɔnɔ. Donc, i cɛ bɛ don hali k'i cɛ fo. Dala pomɛtɛri ko in yɛrɛ to. Pomɛtɛri n y'a feere. A wari don. A ma wari bɛrɛ sɔrɔ 350. Wa ne bɛ sira ɲini. Awɔ. I b'an ka foli fɔ karamɔgɔ. A b'a mɛn. Ko n ka foli b'a ye kosɛbɛ. A b'a mɛn. Ala jija k'a kana sɔn maa ma dɛ. Awɔ. Aminata. Awɔ, k'an b'o lamɛn. An bɛn. I jala ye k'a feere joli? 350. 350. Problème t'a la. Pomɛtɛri min bɛ tile hakɛ min kɛ. Pomɛtɛri ko kuma bila. Kana na pomɛtɛri ko kuma fɔ n ɲɛna. I kɔni b'a dɔn ne se mugu. Ami bɔra mun de la? Ko karamɔgɔ kun y'a ci. Karamɔgɔ m'a ci. N'Ala y'aw ci a ka taa nkalon da cɛnin na tuguni. Walahi a bɛ bɔ aw da k'a fɔ k'a ma bɛn. Sabula e filɛ depuis Ala ye den ma deli ka bɔ i den in kɔkɔrɔ. E tɛ ɲuman kɛ kuma tɛ Ami ma. E min kan ka kɛ exemplaire ye Ami ma. Mais n'a fɔra e y'o ye e de bɛ k'o bila sira jugu la. Fini lajɛ Ami la. Ni fiɲɛ tigɛ e nana cɛ fiɲɛ tɛ i bofitɛni bɛɛ yira mɔgɔw la. A ma don ne fɛ yan dɛ. A ma don ne fɛ yan. A ma don e fɛ yan n'a nana mun na e tɛ se k'a don a kulo. N'a don a cɛ fɛ i b'a sɔrɔ de ka d'a cɛ. N bɛ tila ka ci bila karamɔgɔ ma n'i y'a sɔrɔ ni nin de ka d'a ye a ka muso don sunkuruya la a ka t'o la. Manamɔgɔw bɛ taa kɔnɔ d'a muso la fu. Jalo a ka t'o la. Ni den bɔra i fɛ yen ka ban a t'i ka sariya kɔnɔ tuguni dɛ. N'a ko ko nin de ka d'a cɛ ye a k'a don. E yɛrɛ kɔni fɛ foyi t'a la. Furu yɛrɛ y'o de ye o. Hali ni cɛw ko mɛsi ka d'a ye mɛsi digi. Mais hali ne Jalo ko mɛsi ka di ye ne b'a digi sisan. Ne bɛ ɲininka o. E b'i si kɛ yala la ni nin fini ye kɛnɛma cɛmanin jumɛn bɛ k'a fɔ k'a b'a ɲɛ jɔ i la? Mais a fɔlɔ ka ban o. Jɔn bɛ la a y'i min ɲininka mais nin sugu i bɛ nin don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ don i la walahi hali i tatɔ misiri la anw yɛrɛ filɛ n'an bɛ taa misiri la ni npogotigininw bɛ tɛmɛ n'u ka kulan kolen n'u ye u ka fɛn kulan dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ o kɔni mɔgɔ t'a dɔn fini b'i la fini t'i la. E b'i ɲɛ jɔ o de la o. Ne sen digi e de y'a ne sen mugu. N sen digi. N bɛna taa n da. Jalo n sen sama ta n sen mugura. Ni mɔgɔ min fɔra n kɔ i b'a fɔ a tigi ɲɛna k'a fɔ ko n bɔra y'a mɛn i t'an lafiya dɔɔni. Ni kɔni ma ne sen digi kɔni Jalo ne sen sira tantɔ ne tɛ se ka tagama dɛ. Jɔn y'a laɲini e tɛ. Ayiwa. Kamu e ne bɔra de bi mun kɛra ne la e b'o dɔn. Jalo ne ko ne sen ni. N bɛ taa n lafiya n t'i sen digi o n b'i kunkolo de digi. Bon a filɛ aw yɛrɛ a bɛ kini bila tan kini bɛ tiɲɛ fu. Jalo. Jalo. Jalo kɔni ma kini dun. E tɛ sɔn na. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Jalo donnen filɛ ni kini ye so kɔnɔ ka taa kini dun i bɛ sɔn na sunkalo ba in na Jalo.
Kawo. Ni kuran a bɛ kɛ cogo di? Ale kɔni fanga ka bon dɛ. Pariba b'a fɛ ka mɛn dɛ. O de la ka na yɛrɛ la. I yɛrɛ b'a na kɛ sa. N'a ma jateminɛ ka to ka na heure la de. N'a fɔra mɛ bɔ so ka na sigi. Fo wagati min na ale tɛ se yan nɔ. O fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ. A bɛ na sɔnni sa. Ai, Leia. Nse. Tani mɛri baro dɛ. Sama. Temadu. Wala bashmenti. Se. Kan pastina. Wala bashmenti. Se. I yɛrɛ ko bɛ Wala tugo di wala ye. Dima to ka lajɛ kana joona de. Wari tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan i kɔ. Komi a fana kelen de don. Denmisɛnnin tɛ n bolo sɔn. Basi t'i la. Basi foyi tɛ yen nɔ. Se. Ayiwa. Jɔn mina pari cɛ. O mun ni kan ka quartier bi. Komi a yɛrɛ ma se ka yan sɔrɔ. Mais a y'a ka wari di n tɛmɛtɔ la n bɛ se k'a ka wari d'a ma siɲɛ kelen. Sisan nɔ ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka don bolo fila. Awɔ. Problème foyi t'a la. Mais Ana. Awɔ. Kanko i tɛ sabali. Jalo ko k'ale bɛ don. E ma fɔ ko Jalo ko k'a tɛ fɛ ka pariko kuma mɛn a da tulo la. Mɔgɔ de ka taa ne fɛ yen nɔ ka taa pariko kuma fɔ Jalo ko k'ale t'o de fɛ. Ayiwa i tɛ ne k'a fɔ ko Jalo de ko k'a bɛ don n'a labanna ko wɛrɛ la se t'a la dɛ. N'i y'a labantɔ ye ko wɛrɛ la fɔ ne y'a laban ko wɛrɛ la. Ayiwa a bɛ ne ko a ma de n ka nafigiya dabila a kana to ka taa fɔ Jalo ɲɛna ko ne bɛ pari la. I b'i ka nafigi kɔni parce que mun na Jalo ko k'a ka fɔ ko i muso bɛ pari la i cɛtɔ ɲɛna ko maloyala ko don. Jalo bɛ ne ka fɛn bɛɛ kalama. Jalo yɛrɛ bɛ ne ka pari wari sara. Jalo ko n ka don bolo fɛ. I denmuso ka ko dun? Ne denmuso ka ko jumɛn? O kumana i taar'o fɔ. Baro de nana n'a ye parce que n kun taara Fatumata kuma la a fɛ yen nɔ. O de kama Ana Ana yɛrɛ da bɛɛ bɛ filen kelen na. Ne ma foyi faamuya aw ka sisan hadamadenya in na. I b'a dɔn ne denmuso ka ko in kɛlen don ka ne ni siri ka dɔn ne ko cogo min. Ne y'a fɔ aw ɲɛna koyi. Ne y'a nin fɔ aw ɲɛna a mɛnna depuis denmisɛnninw fitinin aw ka denmisɛnninw lamɔ u lamɔcogo la ka ɲɛ. N'u kɔrɔbayara u yɛrɛ kan ka dɔn u bɛ don sira min fɛ u kan ka taa sira min fɛ mais a bɛ denmisɛnninw lamɔcogo sugu dɔ la n'olu kɔrɔbayara k'olu ta ka di cɛ piriparanniw ma cɛ minnu tɛ se ka hali sɛ da yɛrɛ sama ka bɔ ji la. Ne den filɛ nin ye nin t'a y'a ka faransi sigi la nin ye a tɛ ka fɛn bɛɛ kɛ nin ye aw yɛrɛ ɲɛbɔlen tɛ ne fɛ bi yan fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ yen foyi de ko tɛ ne la n'a ka di ye n bɛ tilen k'an daga sunɔgɔ si k'an daga sunɔgɔ wari bɛ ci ma n mana fɔ ko fɛn o fɛn o bɛ bila ka na di yan a b'aw denw ta ka taa di cɛ piriparanniw ma cɛ minnu ma se k'a ɲɛ u yɛrɛ kuma tɛ nin cɛ nin yɛrɛ la lakasaba. Ne t'a dɔn yɛrɛ ne bɛna den bɔ nin na cogo min ni solution sɔrɔla ne den bɛ bɔ nin na cogo min Pariba a bɛ diya ne ye n'i sera ka n dɛmɛ a bɛ diya ye dɛ. Aw tɛ sabali aw tɛ siran Ala ɲɛ i tigi i ta nin fɛ yan jɛ ka ɲi bala ni sa walayi ni maa kun b'i yɛrɛ kɛ fama ye maa si fantalama kun tɛ bolo ne bɛ jɔn nin ye Ana aw bɛ jɛni ka dolo wuli kuma dɔ wa aw tɛ den to a ka furu la e yɛrɛ Pariba e bɛ di cɛ ma don min fila kun b'a kɔ i bɛ ne ka bɔ ne ka kuma fɔ e bɛ se ka fɔ k'e kana waati cogo di ne tɛ ka waati ne bɛ k'i bila ko min kɛ sigi la a bɛɛ b'a kalama n bɛ k'i bila sira jugu de a tɛ ka ne bila sira jugu kan ne bɛ wari sɔrɔ cogo min a bɛ k'o de fɔ e bɛ yɛrɛ kɛ e sara ne e bɛ bɔ ne da la sa i bɔ ne da la ne bɛ hɛrɛ min na ɲɛ b'o la n'a sɔrɔ ne bɛ k'a bila sira jugu de kan o sɔrɔ ne tɛ k'a bila sira jugu la ne kɔni bɛ hɛrɛ min na kɔni ɲɛ b'o la ne bɛ sira jugu de kan a ma fɔ ko fɛn tɛ e cɛ kun koyi hɛrɛ la Pariba an ka kuma kɛ ta ne b'a dɔn Ana ye nafigi de ye ne y'a kuma fɔ e ni ne fila de ɲɔgɔn cɛla la mun b'o se Pariba ma o de kama i fɔ k'i kuma fɔ cogo e kunkolo ma e mago bɛ dɛmɛ de la ne mago bɛ dɛmɛ na e ka dɛmɛ kɔni ko tɛ e ye nafigi de ye ta ne ka dɛmɛ ko m'a fɔ a b'a ka fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna ne fɛ ne ni Pariba ka di ka tɛmɛ e kan o ma bɔ ne ka sɛgɛrɛ ko kalama e ka t'o fɔ ɲɛna an ka nin kuma yɛrɛ to sa Fatimu gɛnni ko kɛra to n'i y'a mɛn ko nafigiya e de bɔra i ka so ka n'a fɔ ne ɲɛna an kun ye Fatimu ka gɛnni ko kuma fɔ kɛra cogo di ne ka wuli ka taa a yɛrɛ sugoro di ko ka n'o d'aw ma n nana ni sugoro ye n bolo mais kɛ i b'a dɔn Fatimu ka ko bɛ cogo min na n'an ko k'an bɛna Fatimu labila ka Fatimu bɔ pari la tan togo la kɛ a kɔfɛ an tɛ se k'o kɛ parce que n'an y'o kɛ dɔrɔn a bɛna fɔ k'an ye bɛnbɛn bɛɛ de k'a kɔfɛ bɛnbɛn tɛ ne kan ko sisan an b'a to n'a yɛrɛ nana an bɛ sigi ka kuma kɛ an bɛ kuma bɛɛ bɛ fɔ a yɛrɛ sigilen ɲɛna n'a kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ale ka sugoro ale de ka sugoro bɔ pari la ko ka na sugoro d'aw ma
sisan b'a to ni koma bɛ k'a yɛrɛ sigilen ɲɛna n'a kan ka bɔ pari la a bɛ bɔ a la n'a man kan tɛ ka bɔ a la a ka ɲi cogo min na an b'a kɛ ten tɔ a y'a mɛn e ma ci don ne da o don wa ne kuma sugu bɛɛ fɔ pari ba ko ko ale bɛna jateminɛ Fatimi ka bɔ pari la a ma bɛn a kulo ma n'i y'a ye a bɛ girin la Fatimi ka don a la a nata ne de b'a la o de la a bɛ na bɔ ani Fatimi fana kɔni ma bɔ ni Fatimi kɔni ma bɔ kɔni Fatimi bɛ ne sensɛn Ala ma dɛ Fatimi bɛ ne sensɛn Ala ma yɛrɛ est-ce que ne tɛ wuli ka taa parce que ne dusu yɛrɛ bɛ ka bɔ yɛrɛ e dusu bɛ bɔ kɛ parce que aw sisan hadamadenw sisan an bɛ solution ɲini Paris sigiyɔrɔ ko la an ka Paris sigi e fɛ yen nɔ an ka Ana fɛlan to yen nɔ sinon ne b'a dɔn don dɔ sigidala mɔgɔ bɛ na jɔ an na ne ka vie privée ne ka vie privée a tɛ ɲɛ sira la wari in di ka na e kɛ na e ka pari wari ka minɛ e ko juru n'a ka di ne b'a di n'a kɛra diyagoya ye n'a kɛra diyagoya ne t'a di yan n'a kɛra diyagoya ne tɛ pari wari di yan nɔ i komi e bɛ k'a kɛ diyagoya ye na mɛ sa ɲɛ bɛ k'a kɛ diyagoya n'i y'a kɛ diyagoya ne t'a di k'i den bɔ i ka furu la ko parce que ko fɛn tɛ karamɔgɔ kun wa a b'i bolo yen nɔ i minɛ e bɛ wari ka ne na ko de ye pari bɛɛ ye ko diyagoya nin ma Fatimi jo bɛ la yɛrɛ Fatimi de ka ye bon ne kana dɔgɔ e fɛ dɛ e ka taa ban ne kana dɔgɔ e fɛ dɛ sinon ne sa siri ku la yan nɔ sisan inchallah e bɛ tila ka na tiɲɛ segin ne ma yan e sigi an ka baro fɛn kana i yɛrɛ ɲinɛna o a bɛ sukoro in tila ne tila kana taa minɛ ka taa ko ka taa n'a ye awɔ taa n'a ye parce que a se tɛ n'i ka fulakɛ in ye taa n'a ye ne ma ɲɛ e b'a ka sukaro feere a fada dɛ wa i ni a bɛ fɔ buruburu a hinɛ ba de bɛ na hinɛ ta yɛrɛ a hinɛ ba de bɛ na olu yɛrɛ ne bɛna ne ka tiɲɛ segin ne ma i fana bɛ to ka kuma dɔ kana nɛgɛ ka bɔ i b'a dɔn furusa ma ɲi furusa tɛ mɔgɔ dan ayi walayi cɛ ni ye mɔgɔ ɲɛnama ye bɛɛ n'i ka sɔrɔ kuma de bɛ a la ayi a to u ye ɲɔgɔn choisi u sigira ɲɔgɔn ma a to yen nɔ an bɛ ɲɔgɔn wele k'aw kana to ka Paris sigilen fɛ a b'a dɔn ne ka tiɲɛ ninnu ma da kulo la ne bɛ tiɲɛ de fɛ e ne fana bɛ ɲɛ ale la dɛ e ka nin minɛ na ka nin di burankɛ sɛbɛlaman dɔ ma ye dɛ awɔ fɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ yen aw bolo ko o tigi bolo tɛ ban yɔrɔ la dɛ wari tɛ kala ye aw bɛ kɛ kɔfɛ. Alhamdulillah rabbil alamin ani Fatimi na gɛn ka bɔ pari la kɔnɔ a nana ni suguro danga de bɛ ne ko ne bɛ n ban n tɛ dɔ bɔlen mɔgɔ ka dépense la Jalo bɛ wari di ko ka taa suguro san n b'o wari bila n kunna n bɛ tila k'a siri kulo kelen kelen san n bɛ taa mana san butigi la n b'a siri kulo kelen kelen Jalo ka suguro wari di ko ka taa suguro san n bɛ munumunu ka taa ta Antle somɔgɔ ne fa ne bɛ ka cɛkɔrɔba dɔ de ka yɔrɔ ɲini ko Jalo awɔ i tɛ sase minɛ k'i sigi fu ayi a ma se sigili ma parce que n ye yɔrɔ yala yala ka mɛna n bɛ ka yɔrɔ ɲini quoi mais yan de indiquera n ye ko yan de Jalo ka yɔrɔ ye Jalo ka yɔrɔ yan awɔ Jalo ka ca nin kare kɔnɔ dɛ nin kare in yɛrɛ tɛ wele yɔrɔ si la ko Jalo lakaw ka kare a bɛ yan cɛkɔrɔba in Jalo fɛn fɛn bɛ nin kare kɔnɔ a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ne kɔni ta ye kolomamisɛnnin ye kolomamisɛnnin jalamani yɛrɛ de ko don a bɔra awɔ Jalo bɔra mun de bɛ yen wala ne bɛ kɛnkɛri bitigi de la ne ka kɛnkɛri filɛ kɔfɛla la e bɛ fɛ k'a bila o feereli de la Jalo taara ka taa siman juru de ta ne bolo ko mun juru a ye siman juru ta nin y'a kalo 3 de ne bɛ k'a ɲini n ye ɲininkaliw de kɛ u y'a ka yɔrɔ yira n na o de kama ne ko n ko Jalo ka ca yan kare kɔnɔ ne ka cɛkɔrɔba tɛ foyi la ni misiri la taga tɛ a tɛ juru ta a tɛ yurugu yurugu kɛ wa a da tɛ don mɔgɔ ka manamana ko la kolomamisɛnnin tɛ ka Jalo ya ne cɛ kɔni man bon tiɲɛ yɛrɛ la mais hali Jalo la ka minnu ka du filɛ nin ye ko n'an fɛ olu ka dutigi fɛnɛ man bon ne cɛ fɛnɛ ka bon n'ale ye comme e ko k'a bɔra n bɛ taa ka na mais n'a nana a ɲininka ko kɛnkɛritigi bɔra yan e ka juru de b'a la a ka ca kɔni o siman tɔni a taara ka taa n ka siman tɔni minɛ danaya de kama n y'a d'a ma ne fa ta don wɛrɛ i bɛ na
Ni nana sɔrɔ n'ale don a fɛnɛ na ɲɛdɔn ne kɔni bɛ na dɛ parce que ne mununa kalo 3 min na kalo 3 ne ka ɲini ne bɛ taga na Allahu akbar Jalo fɛnɛ don la o kuna Jalo siman to ni minɛ aw taara n'o ye min Jalo bɛ wuli sunɔgɔ la ka na ne sɔrɔ i b'i ka juru kuntanw ta ne b'o sara a siman to ni wari tɛ ne bolo dɛ ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ ɲini ma tila n kungo la fɔlɔ kuma tɛ ta ɲɛna bɔli ma ni taara juru jugu ta Jalo yɛrɛ bɛ siman ta Jalo bɛ siman kɛ mun ye siman baara ti yan nɔ foyi Jalo ni siman ma se yan nɔ ni cɛ in dun ka bon cogo min ni ka bugɔli ali ni ka taa ni ye kaso la ka fisa ni y'i bugɔ walayi cɛ in kɛlen ko laloma na ni bɛ bɛrɛ dɔn ne walayi Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc à Boga Foyana qu'on y a un film Kura Fanta, n'y a pas série Kura. Donc à Foyana quand il fera Janfa, Furujugu, il fera Oluga. Donc à Fanabe bla mardi au mardi. Donc la famille a un comme courant qui est innocent. Après un programme est respecté. Mais à bloc on a chaque semaine un épisode qui est dans moi. Autrement qu'on fait un numéro de téléphone mais vidéo famille. Donc numéro voilà qu'on va produire associé à un film na. Qu'on va se ou publicité au quelque chose là. Donc après ça vous voulez le numéro na. Ani mamu numéro banaka la délicat en dama. Donc après ça vous voulez le numéro que là. Donc restez connectés, abonnez-vous. Ciao ciao.